Sirifula filɛbagaw an bɛ a fo k'aw madɔn an y'o de fɔ kari o kari surafana to maladon an bɛ fasoden nin kɛnɛ kan waati na n'i ye karamɔgɔ Usman Sherif Madan ka moto lajɛ ni waati min dira ma o sera an bɛ karamɔgɔ an b'a fo bi maaba naani de b'an bolo o tɛ maa dugulen ye maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Marafa Touré n'i ko Marafa Touré président GSTCM. Monsieur Touré, vraiment merci beaucoup. An ye wele an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sirifula filɛbagaw. Merci. Bismillahir rahmanir rahim. An tilenna hɛrɛ la, Ala k'an si hɛrɛ la, Ala ka sɔn ɲuman k'an ye. Sirifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen a technicien n'a fɛn bɛɛ n da sera ma n da ma se ma an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ ma ka foli kɛ ka taa Sirifula tigi yɛrɛ ma n'o ye Sirifukɛ yɛrɛ ye. Ala ka sijan ni kɛnɛ Ala ka danna ma k'an koba débatteurs ni minnu bɛna débat kɛ ka bɛɛ lajɛlen fo Ala ka jamana basigi Ala ka jamana kolosuma Ala ka Mali sɔn Ala ka malidenw sɔn Ala ka Alaya kama k'a kɛ rasulu kanu kama alayhi salatu wassalam. Merci beaucoup i Touré. Maa filanan o ye Musa Bagayogo secrétaire général Sinacor. Monsieur Bagayogo vraiment merci beaucoup an ye wele an ka kɛnɛ kan i y'an jaabi folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sirifula filɛbagaw ma. Machallah n b'a bɛɛ lajɛlen fo an sira yɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan bi a diyara n ye n bɛ Sirifula bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka Sirifukɛ yɛrɛ fo. Merci beaucoup i Bagayogo. Maa sabanan o ye Abubakar Kuma ale ye chauffeur ye Kuma vraiment merci beaucoup folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sirifula filɛbagaw ma. Salamu alaikum an bɛ Sirifula filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Sirifukɛ yɛrɛ fo n'o ye ne yɛrɛ bɛnkɛ ye ko ne ba yɛrɛ ye Hayidara ye wa an bɛ foli kɛ a n'a ka tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen a misari mɔgɔ bɛɛ ayiwa ni dɛbɛkɛ ɲɔgɔn n bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye. Vraiment merci beaucoup i ni ce kuma maintenant o tɛ maa dogolen Abdallah Yatara toujours présent Yatara consultant folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sirifula filɛbagaw ma. Bokele k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn ka tila k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ sɔgɔlen don Sirifula la sisan ani Sirifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'o bɛɛ fo k'o waleɲuman dɔn k'an barokɛɲɔgɔn fana bɛɛ fo k'o waleɲuman dɔn ka tila ka dugawu kɛ nin kɛnɛ kuncɛ ko ɲuman Ala ka d'an bɛɛ lajɛlen ma. Vraiment merci beaucoup. An ka don babu la an b'a fɛ ka ɲininkali kɛ mun ko tasibila kɛ donc mun ye an ka chauffeur mun ni tora la vraiment une minute de silence ale truc voilà. Merci beaucoup ani ce Ala ka bato bɛɛ minɛ. Marafa sani an k'i ɲininka n bɛ Sinacor n bɛ profiter ka a ka adjoint ka a fo donc ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan i y'a faamu tɔgɔ Sulemani Kumare. Voilà Sulemani Kumare i Kumare merci beaucoup donc Marafa cɛ nin waati na an bɛ actualité de kɔnɔ mun ye kasara ni fɛnw bɛ sera aw ma en tant que président an ye waati na o nana weleli kɛ ko ka décoration d'a ma e ka faamuyali ye cogo di na. Bon bismillahir rahmanir rahim ne bolo kuma tɛ anw da foli ko gouvernement ye parce que a bɛ se ka kɛ ne bɛ fili walima n bɛ ɲinɛ mais ne kɔni ma dɔn fɔlɔ k'a daminɛ Mali ka indépendance la ka se bi ma n'a sɔrɔ gouvernement bɛ yen min ye chauffeur professionnel ye walima syndicat de transport ka se k'u décorer ka médaille d'u ma. Bon ne bolo chauffeur jɔra jɔyɔrɔ min na jamana ye syndicat ka jɔ jɔyɔrɔ min na jamana ye ne bolo n'o sara de kɛra nin ye vraiment u b'a mérité et puis an bɛ foli kɛ nin ka kɛ ko daminɛlen nin kana kɛ ko bannen ye n'o tɛ kuma foyi t'an bolo ka gouvernement fo ka barikada. O kɔfɛ sababu ɲuman n'o ye an ka ministre tutelle ye madame Danbele Madina Sisoko ani ministre de la fonction publique n bɛ tilen k'a fɔ an tɛ ɲinɛ u foli la an tɛ sɛgɛn u foli la parce que ne bolo an ka ministrew an wulila su n'an y'u wele u b'an sɔrɔ n'an y'u wele tile an b'u sɔrɔ bon ne bolo n'o baara kɔfalen kɛra nin ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin kɛ ko daminɛ chauffeurs ni transporteurs ye k'a kɛ ko ye quelque chose de pérenne mais o kɔfɛ Ala y'a don minnu garijɛgɛ la
u k'a sɔrɔ ni si ye u k'a sɔrɔ ni kɛnɛ ye ala ka labanko ɲuman d'a ma alayhi salatu wasalam. Kɔfɛ n bɛna i fan fɛ Musa, o ɲininkali kelen en tant que secrétaire général Sinacor yɛrɛ e tɛ dɔ fɔ an ye Sinacor yɛrɛ ye mun ye? Sinacor ye lafasali tɔn de ye, syndicat national de chauffeurs et conducteurs routiers du Mali, en abrégé le Sinacor. Bien entendu, waliya minnu kɛra décoration ta fan fɛ a diyara n ye a bonyana ma ne tɛ parce que ne ye syndicat ɲɛmɔgɔ ye mais a dira chauffeur yɛrɛ minnu ma ani minnu banna somɔgɔ minnu tun bɛ terrain kan o kɛra ne bolo ko belebeleba di. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye comme frère y'a fɔ cogo camarade y'a fɔ cogo min na an ye syndicat de ka bi an ye baara nin daminɛ k'a fɔ ko faso k'i kɔfilɛ chauffeur la ko nin ye nin sɔrɔ i to an k'a lajɛ an k'o fɛn d'u ma min bɛ se k'u yɛrɛ la nisɔndiya. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔna na donc n'o kɛra ni foli belebeleba de ka kan o k'an ka fɔ kosɛbɛ a m'a ɲini ala fɛ nin ka na k'a laban ye dɛ parce que baara min de don bi an y'a faamu bɛɛ n'i tile don k'a fɔ minnu tɛmɛna ma fɛn kɛ o tɛ dɛ mais bɛɛ n'i tile don n'o sera ka kɛ anw tile la bi o b'a yira n'a k'a fɔ hali bi an k'an k'an cɛsiri kɔnɔna na kow ka ca chauffeuria bɛ minɛn min kɔnɔ hakili la jamana nin kɔnɔ yan bɛɛ ye fɛn dɔ faamu a la dɛ bɛɛ ye fɛn dɔ faamu a la n'i ye jateminɛ kɛ ka taa kalo min jɔra an kunna kalo tɛmɛlen k'a ta a le 6 la a bɛɛ kɛra an bolo novembre kalo bɛɛ kɛra événement sur événement fo ka na se décoration ma donc n'i y'o jateminɛ kɛ k'a lajɛ maliyɛnw ye fɛn dɔ faamu chauffeuria yɛrɛ taabolo la donc an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala kana ko danni ma an ka taa n'a ye o chauffeurs nafaw ka dɔn mais nafa bɛ ka dɔn sira minnu fɛnɛ kan an bɛ tila ka kuma o yɔrɔw fɛnɛ kan waatiw kɔnɔna. Il y a pas de problème. Aboubacar Kouma, e ye chauffeur ye donc vraiment o ye ɲininkali kelen ye voilà e bɛ se ka nisɔndiya jumɛn de bɛ e fɛ? Salamu alaikum. An bɛ foli fɔ Mali chauffeur bɛɛ lajɛlen ne ye chauffeur ye min kɛra min kasi bila kɛ ka taa frère minnu tora ko ninnu na ani minnu dalen bɛ so kɔnɔ hali u tɛ se ka bɔ ka taa kɛnɛma n bɛ foli k'u ye bon décoration foyi kɔni tɛ anw kɔni fɛ parce que nin y'anw siɲɛ fɔlɔ de k'a ye hali an ma deli k'a kuma mɛn donc n'o o nana fɔra anw na an b'a fɔ tare an bɛ gouvernement fo an b'an yɛrɛ ka syndicats fo ani an ka patron. D'accord. Abdallah, voilà, vu la situation, bari ye ni bɛɛ bima an bila ni kuma na donc e bɛ se ka mun fɔ? Bugele ne nimisi wasale de bɛ ni plateau kan ka ni plateau caman partager mais ni plateau in nimisi wasale ba b'a kan parce que ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ yan que je peux dire qu'ils ont réellement, je dirais qu'ils ont réellement mérité de la nation. Il faut qu'on fasse qu'ils ont réellement mérité de la nation. Il y a un mois de cela, vous savez, sur ma page Facebook, Abdallah Etara, je me suis dit que nous faisons des ACB dans la droite ligne de décoration en fin d'année, on doit penser aux chauffeurs. Le mériter. Vous savez, sur ma page Facebook, Abdallah Etara, il y a un mois de cela, je me suis dit que nous faisons des ACB. Nous avons fait un plateau qui est marafa combien émission bantolango sisan mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ baara bɛɛ ye baara de ye n ko chauffeur ma dɔgɔya tɛ mɔgɔw tun bɛ k'o kɛ bolokɔfɛfɛn ye mais ni événement y'a dɔn o jɔyɔrɔ min ye jamana in kɔnɔ ni plateau kelen kan y'a fɔ bon n'a ma ɲɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ye n ka doléance ta en compte je suis très ravi d'être en face je veux dire de ces héros là aujourd'hui. Donc vraiment foyi tɛ n bolo k'o fo k'o waleɲuman dɔn ka fo ye fana u bɛ cɛsiri min na jamana ko la nin ka dɔ fara ka kana fɛn bɔ a la donc n'u ka ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ syndicats k'o fana k'o fo k'o waleɲuman dɔn parce que ils ont su être à la hauteur. D'accord, Marafa, an bɛ se ka na dɔɔni kɔfɛ parce que bi à chaque fois ni an y'i wele i bɛ n'an jaabi e mun ye chauffeur ka ɲɛmɔgɔba ni fɛn bɛɛ donc bi bi in na sababu jumɛn nana ni ninnu ye pour que vraiment nin ko nin a bɔnna bɛɛ ka hakili ma?
bon n b'a fɔ bisimila rahman rahim a kana bonya mɔgɔw ka hakili ma parce que adamaden diɲɛlatigɛ baara o baara n'a bɛ ɲɔgɔn lamɛn ne bolo a bɛ laɲini min a bɛ sabati depuis ko in daminɛna ka na se bi ma chauffeur groupe fɛn fɛn bɛ yen an bɛɛ de jɛra ka ɲɔgɔn bolo minɛ pour que an bɛ se ka nin laɲini sɔrɔ min mana wele su min mana wele tile an bɛ ɲɔgɔn lamɛn bon adamaden foyi tɛ bɛn bɔ bon chauffeur ni syndicat ye bolo kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ cogo min n kɔni b'a ɲini ala fɛ ka tila ka ɲini maliden bɛɛ fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ cɛ kelen ye pour que jamana bɔ nin degun kɔnɔ parce que an b'a fɛ ka min fɔ bɛɛ ye jamana fila tɛ mɔgɔ bolo dɛ jamana fila t'an si bolo on a qu'une seule nation qui est le Mali o de b'an bɛɛ surunya ɲɔgɔn o de b'an bɛɛ kɛ kelen ye wa n'i bɔra ka taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ hali ni ye san 1000 kɛ o b'i ka du yira ko karisalakaw ka maliyɛnw ka du filɛ bon o tuma na ne bɛ min ɲini Mali fɛ syndicat farala ɲɔgɔn kan cogo min mobili syndicat ka ca dɛ mais an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ mɔgɔ kelen ye chauffeur bɛɛ de ɲɔgɔn minɛ ka kɛ cɛ kelen ye pour que an bɛ se ka nin défi relever bon o tuma na halisa an bɛ ala deli ka bɛn kɛ saraka ye ka continuer nin kelen fɛ jusqu'à ce que chauffeur ka laɲiniw ka sɔrɔ parce que nin tɛ laɲini bannen ye dɛ ɲɔgɔnmɛ kunkolo mana bɔ kɔlɔn kɔnɔ dɔ kɛra mais a ma ban dɛ. d'accord nin tɛ laɲini bannen ye i bɛ se ka ɲari a tɛ laɲini bannen cogo di. très bien. chauffeur ka hakɛ kow bɛ sen na a ka ca déjà n ka passage dɔ in na n y'o f'i ye n ko an ni gouvernement ye protocole min signé o kun ye chauffeur denw ani minnu man kɛnɛ ani ala ka wele sira mun ma olu ka prise en charge ye mais chauffeur ka convention bɛ yen olu kumaw bɛna kɛ don nataw la pour que chauffeur b'u ka hakɛ sɔrɔ. mais convention sugu jumɛn par exemple est-ce que an bɛ se k'o dɔn parce que a bɛ fɔ a ma ko la convention collective des chauffeurs. I y'a faamuya o tɛ dɔwɛrɛ chauffeur ka premier kuma chauffeur ka salaire ani chauffeur ka avancement c'est pour que baara kɔnɔ i bɛ baara o baara la diɲɛ kɔnɔ i bɛ avancement dɔ mériter i bɛ hakɛ dɔ mériter olu hakɛw de b'o kɔnɔ o dantigɛw kan ka kɛ déjà que à travers le ministre de la fonction publique a y'a yira an na k'a fɔ nin mois de décembre yɛrɛ kɔnɔ on va organiser an bɛna forum ba dɔ organiser pour que partie prenante bɛɛ ka y'a kɔnɔ o tuma na olu papier application bɛ se ka kɛ cogo min na ne bolo da sera o kuma ma o ye chauffeur ka hakɛba dɔ ye ni ala y'an dɛmɛ olu ka se ka ɲɛnabɔ a ka ca ala fɛ laɲini caman bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la alayhi salatu wa salam. d'accord merci beaucoup Babego en tant que secrétaire général Sinacor i y'a a kɔrɔ fɔ k'a fɛngɛ mais ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn yala a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na nin ko nin est-ce que sababu jumɛn de nana ni nin ye vraiment i bɛ se ka ɲɛfɔli k'a kan an mun ye chauffeur ye kasaraba mun fɛn kɔ. voilà bon a sababu ka ca mais n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na fɛn min nana ni médaille di ninnu yɔrɔw ye a nana siran minnu fɛ moi je n'avais pas voulu ça a nana siran minnu fɛ a nana siran fɛ i tun t'o fɛ bon voilà ne tun t'o wo de fɛ parce que an ye syndicat ye an ka lutte kɔnɔna na a tun ka d'an ye an ka décorer cogoya wɛrɛw la parce que an bɛ décorer la de bi parce que mɔgɔ bananenw yera an bɛ ka décorer de parce que suw yera est-ce que yɔrɔ ninnu bɛ faamu mais n'an tun décorer la ka da an ka effort yɛrɛ kan k'an ka baara valeur dɔ k'an décorer o tun bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. parce que ko dɔ de kɛra a ka valeur o tun bɛ dɔn cogo di k'a fɔ ko valeur tun bɛ a la. bon valeur kɔni ma parce que ni a fɔra ko dɔ sara o de bɛ kɛ sababu ye e bɛ décorer parce que i b'a la ka mɔgɔw motiver pour que u ka baara kɛ vous comprenez donc ne fɛ n m'a fɔ a ma ɲa dɛ mais anw ka baara bi anw ye séquence fitinin min kɛra nin ye pour que an ka se ka mɔgɔw sensibiliser baara jɔdaw yɛrɛ mɔgɔw de banana aujourd'hui actuellement mon frère y'a fɔ cogo min le chauffeur a dit dɔw dalen bɛ so kɔnɔ lui-même qui est là il a été victime. Est-ce que vous comprenez? Bon, aujourd'hui, Mobili Diena, il a été victime, aujourd'hui il est au chômage. Vous comprenez? C'est pas que comme on a voyagé comme on a. Bien entendu, n'a sera tout ma convention qu'on de kono. Ye bengami. Aka donc à fort, aka retraité assuré les deux. Aka avantage ou bailler. C'est-à-dire que en moni une personne nous baisse glendo 5 ans. Peut-être que état reflète effort mon côté de câble parce que même pas prise en charge. Donc c'est que si moi j'ai bien compris ni bella ko ambe donc até amola até fushila bien c'est ça le là oté oni abe baraka ni muya ou bien oui oui anu parce que l'assurance maladie obligatoire charia de doka fora ko ka baraka la bayi
Donc on veut nous demander si ça, le gouvernement a des accompagnements demandés. Parce que ni économie de dos, ni à tout ou à un demande de secteur privé de dos. Sinon, je peux dire que le gouvernement Kabara là, et ils ne sont pas confrontés à ce problème-là. Ils sont comme des fonctionnaires. Maintenant, ne denga mobile sane adini ma baburi ni ninga abeseka voyager que dominant mode reconnu aye na abura ka besisa même ko wala nyina mna ka mobile taka baraka mais ni gouvernement ma sindola ka foko te sharia ele tabulo yi atinya na bode yala ese be kuma mna ese ayo o labla la gouvernement ba convention de connaît c'est pourquoi le camarade a dit tout à l'heure là qu'au forum d'obna que un atelier de grande envergure pour que kasika be associé à la convention qu'on a comment faut pour que amseka mogo doit connaître comme maintenant. Et à la sortie de ça maintenant, moi j'aurais préféré vraiment que les gens, les syndicalistes soient encore mieux couronnés par leur effort. D'accord. Donc si moi j'ai bien compris, ma bambé décoration à directement nani au monter et fait là comme ça. Oui, bon non, dans la sens min kono quoi parce que deux de cas effort be kaira. Effort be kaira kafo parce que nous blessés là en chauffeur takata c'est des victimes. C'est des victimes. Donc ils ont été décorés par rapport à ça. D'accord. Comment on appelle Abouakar, en tant que chauffeur, Bado Koni, à Bekara et Nyana, et puis, si c'était il est victime, et puis il est chômage là. Mais, Etani, au Sawabouni, à Karasra de Manoufé. Bon, à Karasra me fait. Karanga Barakono no Drombo, en Nemo, à Karanga Barakono, en Bora Kai, en Anami Nasira fait. En donnant un miscar kono bon action kero opposona maintenant nere mi sigin fli nyakoroni bara jolen kofe niti foi la tuguni c'est pour cela que dongo don ambanga syndicat no fait ka lage nu mogon ni gouvernement ka se kuma pour que am se ka blamina le kono quoi il y a des méthodes chauffeur mi bi dalen do sokono bi Wallah, à tirer compte. Chauffeur modèle de tirer compte. Mais est-ce que nous avons un peu de un patron boulot quoi comme quand il a tiré le mot. En tas d'or et tas de bac et tout amena. Au demande au décret de en action le 14. Le 14 septembre. 14 septembre. Le 14 septembre. On se fait Jojo le sigle me sono. Bien vrai que décoration qui era à dire chauffeur ou bay mais min fana be sokono ka tiade donc ça dit que ni les femmes 600 mout du mo décorer ni ça dit que o dodi décorer là mais après aya non abe ma décorer bebo do abe ma décorer ka tia d'accord chama ni sigile mi sokono vraiment amam profiter ne bin profiter quoi mal chauffeur be to la vraiment gouvernement ka alage anga sen wo mi ñunu bulu ka essayer ka ako lage ani quoi mina kuma kelen fana fina bi chauffeur hal 100 kunu action kele chauffeur bi ka mi fo motivation bu kuna ne de ba don ou motiver nous quoi après tout ça mo bi ka ko ni bi ka ke mais al bi sauver motiver les nous parce que ni wati yo ko wati di wake mais ibo fana ke ni fendo yi soro à la fin de compte fouti bulu TNPS la ti amula ti foi là amul barani ambake mais vraiment ni jamana nyemo sera ko yoron lage juna abi poussa quoi d'accord. Ok, il y a qui l'a fait belle au club donc je pense que à travers la télévision chez Fula, donc comment bien assez à ce rôle là. Donc amène à Sigima, Yabdala, yo ça va comment mais voilà, c'est que. Abida Foné au dos de quoi, c'est-à-dire que moi je me suis toujours battu, je mets ça entre parenthèses contre l'injustice. Et malien a problème mi malien qui m'a bala malien
faamaw kɛmɛ ka baara dɔ kɛ bolo kɔfɛ fɛn de ma importance dɔ a la quoi. Quand tu prends le chauffeur d'un car qui transporte 100 passagers. Mɔgɔ ko ma ko français kan ka di yɛrɛ ko mais n'i bɛ se k'a kɛ bamanankan na. N'i ye car dɔ ta mɔgɔ 100 b'a kɔnɔ mais mɔgɔ 100 ka vie de bɛ mɔgɔ 1 tɛgɛ kɔnɔ mɔgɔ 100 ka vie de b'a tɛgɛ kɔnɔ. Est-ce que nous mɔgɔ nɔfɛ bɛ ka voyager ni problème y'a kunna ça veut dire que mɔgɔ 100 b'a kunna olu ka vie de bɛ en danger. Et n'i y'a ye man ban sigi an bɛ taa malo san an bɛ taa tulu san an bɛ taa nin san dɔw b'u wɔrɔ bɔ c'est vrai mais dɔw de bɛ taa ta ka na n'olu ma se n'a ye yan i bɛ taa i waso n ye 100 kilos san n ye 100 sacs san n ye 100 sacs san mais n ko dɔ de sera n'a ye et au risque de sa vie n'i y'a hali an ka sokɔnɔ baarakɛlaw ta le SMIC au Mali c'est un peu 40 000 francs mais jusqu'à présent nos bons sont payés à 15 000 12 500. Mais pourtant an ka vie de b'a bɔ ninnu bolo fɛn bɛɛ bɛ se k'an sɔrɔ a la il faut k'an ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ an kana fɛn dɔ kɔnɔ an kana baara bɛɛ kɛ bureau kɔnɔ baara ka valeur d'olu dɔrɔn ma parce que maliyɛn yɛrɛ filɛ dans la mentalité même du citoyen lambda maliyɛn tant que i t'i ka sagi ta sɔgɔma ka t'i sigi bureau kɔnɔ allo allo t'i jate minɛ baarakɛla yɛrɛ e ka segin ka na 16h o ye de baarakɛla ye. Mais pour les gars ici bureau qu'on a l'eau, il va se faire tellement pas de kera avant les gars ici. Il faut qu'on apprenne à valoriser les métiers. Et comment doit faire un faux plateau de Cancun? Comment? Au Bénin de Gourou. Moi j'ai dit, il y a faux. Ils ont tous risqué. Si c'est 1000 chauffeurs, ils ont tous risqué. Ils ont pris le même risque. Mais il fait dommage à Dougourou qu'à d'autres. Mais voilà, Abdallah, date accuse qui parle là maintenant. J'accuse les autorités. Ne peux pas accuser. Comment ça? Non, tu sais, on va faire des hackers qui disent. Mais est-ce que moi, vous savez, mais moi, à la place des syndicats, j'ai d'abord besoin de courir, il faut avoir tout. Parce qu'ils ont pris le même risque. D'autres, ça m'a massé au massa. D'autres, m'a massé au massa. Mais ils ont le même mérite. Donc, en effet, à la il faut, il y a ces ballons, même les morts, ceux qui sont disparus, même les blessés, on peut quand même découvrir. Pas seulement les vivants. Ni baye au baye risque que l'État. Si risque mon boulot, si moi si c'est une flamme boulot canon. Mon baye de quelqu'un boulot canon. On a qu'à prendre. Bon, mon sigle nous sobi. Comment ça m'a appliqué? Est-ce qu'on peut peut-être penser, si c'est possible, s'ils sont disposés encore, au cas que le chauffeur flaflé, c'est-à-dire qu'au moins je vais pas la donner. Ni patron ne sait qu'au haklo toro là, ah, al n'ita bedima, chauffeur flaflé, kabla, c'est-à-dire que le monde pour pas la sokoro. On est déjà voyagé, il n'a pas tout là. Quand le calcul est sigilé, il te fait là. Dubaï d'arriver talaka sur, et talaka fait sur là. Hal la fois ailleurs, ah, bon, on a salaire plein d'ima, même ben d'ima, mais il va accompagner. Sera doit faire un mot d'arrivée sera là. Au fond, la solution doit que les pétroliers aussi pas les supérieurs pétroliers pensent à ça. Si c'est une gêne, à Cassitan Fengera, mais à signer le sous caloqué calofla, fait un tableau, bon, va proposer, est-ce qu'à un chauffeur qui est accompagné ou qu'un chauffeur flafla blaf pour qu'au moins au sera boss qui la seconde. Ça aussi, c'est une solution. Voilà. Okay. Donc, on a fait un métier, on a besoin de métier, métier valorisé. Métier chimam, c'est un ingénieur qui est dans son bureau là, c'est un administrateur, c'est un inspecteur qui est dans son bureau là. Il faut être un chauffeur, une flène, une boîte à la vie, 1000 km, 2000 km, quand tu as ballot à la bol, quand tu as carburant à la mobile, il faut être un ou c'est pas prévalent j'ai fait 20 ans d'études, mais les mille parents, la chauffeur, 20 ans de refouille là. Ok, d'accord. Marafa, on a fait passer Bima en blanc du Kumana. Boîte du Mlaya Fokobo, Kassra et Bessro Tutu, à Dadola. Mais on a eu Big le flan, deux corations coffee. On a mouillé, on a chauffeur, ils ont été attaqués. Tout à fait. Fait pour Borala. Marafa, on a réuni. Ni vise qu'à Banwabé, ni Moulobe Nanini, fait ni ready. Pourquoi? Parce que quand tu as pris la nouvelle, on a fait Accra Troti. Bon, m'a fait quand même fier. Nouvelle temps c'est ma couille, mais nouvelle la main fait. J'ai la tête d'eau quoi, c'est du désespoir.
c'est le désespoir. Pourquoi? Parce que attaquer là en bas donc à fond on de kasara parce que trop bonumutu kumbe au moins marfa bolo ku défend mais marfa tan ngam bolo chauffeur bolangolo prantu bolangolo de be mobile kono bon an kɔni bɛ ala deli ala ka se ka jamana in bɔ nin kɔnɔ mais maintenant on lance aux autorités de prendre toutes les dispositions nécessaires pour que ka se ka escorte kɛ mobiliw ka se ka bɔ nin na ni ala ye mobiliw ɲuman bɔ comme Bokar l'a si bien dit bɛɛ ma décoré o kumana an bɛ sigi ka kuma quelle solution mɔgɔ tɔ minnu bɛ yen u ka décoration bɛ se ka kɛ cogo di en même temps minnu bɛ yen n'u tɛ baara la sani convention ni fɛnw ka signer u ka prise en charge bɛ kɛ cogo di baara caman de b'an bolo ka kɛ dɛ on a beaucoup du boulot à faire mais nin bɛɛ bɛ sɔrɔ sigi ka kuma de an ni faamaw cɛ comme déjà da ma tugu an ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamuya o kumana an bɛ taa an n'u bɛ sigi ka kuma an ni faamaw bɛ sigi ka kuma les autorités an n'u bɛ sigi ka kuma et puis à la CMTR an bɛ s'u ma ka ɲɛf'u ye nin degun ni nin degun bɛ an ka membres kan n'o y'an ka tɔndenw ye quelle solution bon a ka ca Ala fɛ ni jama sigira jama akili ani mɔgɔ kelen ka akili tɛ kelen ye mais jama mana jɛ ka min décider ne bolo a bɛ kɛ ɲuman ye chauffeur ma cogo min a bɛ kɛ ɲuman ye mobilitigiw ma o ɲuman kelen min na envers les autorités o kumana pour que population bɛ se ka satisfait parce que denbaya balola i sigilen a ma nɔgɔn dɛ e sigilen don i bɛ denbaya balo e sigilen don i lujuratɔ don e sigilen don walima i banabaatɔ don a ko ma nɔgɔn quoi parce que adamaden mɔgɔ bɛ se ka wari di mɔgɔ ma i bɛ taa fura san mais personne ne peut acheter la santé bon ne bolo garijɛgɛ la kɛnɛma et puis garijɛgɛ la ɲuman ça c'est la santé o kumana minnu bɛ yen an ka ala deli minnu tora la an bɛ dugawu k'u ye mais minnu bananen don an bɛ ala deli ala k'u wuli ka jɔ ala k'u wuli ka jɔ mais minnu bɛ yen n'u tɛ baara la fɛnɛ on va essayer ka ɲɔgɔn ye pour que au moins an bɛ sigi ka kuma dɔ kɛ pour que u ka baara bɛ se ka daminɛ cogo min walima fɛn bɛ se ka sɔrɔ ka d'u ma cogo min u ka se k'u ka denbaya dayɛlɛmɛ kɛ yanni an ka tila convention baara. ne b'a fɛ k'i ɲininka dɔrɔn ale ye da magara la fo ne yɛrɛ y'a ɲininka ko bon décoration nin ne b'a fɛ k'i ɲininka a ko kɛra cogo di parce que dɔ se ka dɔ dogere comme dɔ ma dɔn est ce que ou bien e tun bɛ a staff kɔnɔ ou bien e tun t'a kɔnɔ. bon décoration staff ne tun t'a kɔnɔ i y'a faamuya ne tun tɛ décoration staff kɔnɔ anw bɔra fɛn fɛn kalama a la an ye lisiw de ye. an ma bɔ akisi kalama a bɔra mun kalama lisiw de yera mun kan ka décorer. lisiw de yera minnu kan ka décorer bon n'o sugu kɛra comme Bokar y'a fɔ déjà k'a dɔnnen don mɔgɔ tɔw bɛ yen ne bolo sigi ka kuma de bɛ na ni nin bɛɛ ye pour que ils ont les mêmes mérites parce que n kumakɛ ɲɔgɔn y'a fɔ cogo min u bɛɛ bɛ mérite kelen de la n'u bɛɛ bɛ mérite kelen na ne bolo ni décoration bɛ kɛ a bɛɛ kan ka décorer ɲɔgɔn fɛ de minnu bɛ yen n'u ma décorer on va les recenser an kan ka se min ma qui de droit an bɛ t'o tigi fɛ yen pour que ninnu fana b'u ka hakɛ sɔrɔ ni ala sɔnna a ma on prend acte de ça. d'accord ok y a pas de problème Bagayogo c'est vrai an y'a ye a ye conférence baw kɛ et puis a yɛrɛ ye kuma caman fɔ ko an ni nin a tɛ dan nin dɔrɔn ma an n'an ni bɛ to a la a bɛ nin kɛ mais an y'a ye kunun décoration tilali an y'a ye kunun Buguni sira la vraiment k'a sara basi n'a ka fɛ an mun ye en tant que le secrétaire général sisan e ye nin faamu cogo di. bon gɛlɛya kɔni don parce que attaque an y'a fɛn y'a fɔ cogo min na siw de bɛ bɔ a la blessés de bɛ bɔ a la bon an ka ala deli t'olu ye o n'a ma ɲɛ a kɛra an kɔni se kɛ sur la motivation an b'a dɔn fɛnɛ faamaw u bɛ jɔ o jɔyɔrɔ la en réalité fɛn minnu kɔni b'a k'a kɛ tɛ se ka n da don la kosɛbɛ mais n dalen b'a la quand même o n'u ka disposition wɛrɛw ta par rapport à l'enjeu i y'a faamu vulgarisation ni sensibilisation ni fɛn minnu bɛ anw bolo dans l'esprit ne kɔni b'a fɔ chaque fois que je tiens mes réunions le Mali c'est nous on est Mali ye anw de taa yɔrɔ foyi t'an na n b'a fɔ chauffeur fana n'aw bolo jigin dɔrɔn kojugu kɛra baara nin y'a ma diyagoya de anw ka mission ye min ye an bɛ min fɔ ye an fana bɛ se faama ma an b'a yira u la de ninnu diyagoya an kan k'u ka prise en charge i b'a fɔ k'u don u ka minɛnw kɔnɔ n'o y'u ka hakɛ ye parce que olu ka hakɛ min bɛ anw fana fɛ pour que an ka se k'a lase o yɔrɔ ye ne ka adjoint hali o don a bɔra Kajana o kabi ko nin daminɛna n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ ɲini ka siɲɛ 5 ou bien 6 bɔ a bɛ taa ni Sinakɔ de ta mobili ye n bɛ équipe de former k'a layɛlɛ terrain kan
pour que se sensibiliser, ku motiver pour que ka se ka baara ni tabala u ka wuli ka jɔ Mali y'an bɛɛ jɛ de fanga tɛ kunkolo ko ye an k'an yɛrɛ di Mali ma Mali de y'an ta ye n'a binna kojugu dan don an tɛna ala dala la fɛnɛ yɛrɛ donc à ce sens an ka sigi a kan k'a fɔ an k'an ka jɛ ka bolo de di ɲɔgɔn ma ka kɔrɔta a bɛ kɔrɔta cogo cogo an k'an ka se k'o baaraw de kɛ et aujourd'hui a ye voyage dama damani k'a kan a nana kunna sini yɛrɛ ka bɔ yen a n'a ka équipe bɛɛ donc c'est pour pouvoir motiver les gens et les sensibiliser an ka wuli ka jɔ an k'an ka baaraw kɛ et n b'a fɔ o yɔrɔ la parce que mɔgɔ min b'a dɔn k'a fɔ i bɛ n bilala ka taa yɔrɔ min na marifa tɛ n bolo muru tɛ n bolo ni mobili dɔrɔn ka équipe ta ko n bɛ taa et tout peut arriver il est à saluer a bɛ taa mɔgɔ minnu fana sɔrɔ o terrain kelen fana kan ye o bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour avoir le moral très haut hakiliw ka se ka dayɛlɛ a ka dɔn k'a fɔ ko fasoko don o foliba las'a ma a bɛ mission kɛ n b'a lataa et vraiment a bɛ taa a bɛ segin ka na fana n b'a ala barika da ne ka ciya tɛ ale ka ciya tɛ Malien bɛɛ ka bénédiction de don pour que an ka se ka chauffeur ninnu motiver u ka se ka bila baara la an ka se ka baara kɛ mais hakɛ yɔrɔ minnu fɔra c'est très important n'i y'a ye n ko kuma kɔnɔna na n ko déclaration yɛrɛ nana na cogo min na nin yɔrɔ ninnu de don comme Yatara y'a fɔ cogo min na vous comprenez c'est-à-dire que n'i ko ko mɔgɔ bananen ou bien mɔgɔ su k'i b'a décorer waati d'accord i kɔni ye dɔ kɛ mais k'a sɔrɔ n'i y'a kɛnɛman décorer a ka waleɲumandɔn fana na c'est encore plus paisible pour lui a k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛnɛ a nin na minnu bɛ sira fɛ u k'a bila u kun na mentalement k'a fɔ an bɛ motivera cogo min na jamana y'a dɔn ye u ye médailles d'an ma k'a sɔrɔ foyi t'an na o ye waleɲumandɔnba de ye o c'est de ça je voulais parler. mais médaille di nin o comme ne ye mara fa ɲininka ko lisi dɔ lo olu. effectivement bon o yɔrɔ moi je suis au courant parce que ne welela n welela cogo min na a fɔra an ye banabagatɔ min b'a bolo décès minnu b'a bolo a y'a lisi bila ka na. Ça c'était au niveau entre toi et Piqué. Bon, entre parce que le mot de délégué, comment déjà, mon nom Koulibaly, je sais pas, à connaître ma calébé. Bon, à connaître ma poste fin fort, à connaître comment si j'ai la liste de l'envoyer. Bon, il n'a pas dit qu'il a fait deux corrections de envoyez-moi les listes des blessés et des morts, des victimes. Nous, ici, aya blakana. No problème là, parce que ça trouvait déjà que on est pas following le 13, disons le 20, auquel où il y a mon blessé là, anam kokabuta. Moi, ici, les blessés, le nombre de blessés, donc c'est-à-dire que toi, tu savais presque tout, hein? Ceux qui sont blessés, ni nana parce que l'erreur de fora, à fora ni mon banana accident de citerne qu'on a, citerne qui est au boulot, à quel temps au lycée tout bien. Donc Talikera, ni Djatemeneke à partir de comment dire, du 13, comme il a dit dans le mois de septembre, Kana Anya relevé au Tchoula. Mais en réalité, au coffre Moro, Nana, Anamirela, en fait, quoi lui a été là, Kafako Anambala Kamoro, Kato Glankadoma pour Lucas Katoka Fura quelqu'un, mais d'autres sont à Ségou, au village là. Mais télé-information fait, ils sont venus, la liste est déjà partie. Mais c'est là, ici, M. Gaban, tu vois, parce que toi, tu dois connaître beaucoup de trucs, hein, c'est-à-dire, voilà, c'est mon Bora, où il a été là. Donc, c'est que toi, tu n'avais pas la totalité. La totalité, en réalité, parce que l'ici, italien qu'on fait, on en a. Au Coco, au lieu de la Furakel, là, et on a pris acte aussi, on commencera à pointer. Donc, au pointer les coffres, on a eu les sous réservés, sur le corrélé, au Tarakaba. Donc, ce côté, il y a un parce que j'ai dit que l'ici, Mindroma, Halibi Mugoro Kana, car faut l'accident qui a une route, donc vraiment, au lissou Fenebi. Donc, au problème là, comme nous Tarakaba, Amé Barakeni Folon, avec le temps, ni fin Fébé, Abou Blakana, au Kara Anam Kakoté là. Et ils sont dans cette logique là aussi, au Balaka Barakaka, parce qu'à chaque fois on me demande, Annie, qu'elle s'attend bien à la photo Béwa.
an bɛ effort dɔ kɛ k'a fɔ a ye k'i photo ta i ka téléphone i k'a bila ka na et on envoie avec son adresse complète pour que a ka soin bɛ se ka kɛ cogo min na mais o dɔw de bɛ yen min ma sɔrɔ fana décoration kɔnɔ parce que déjà décoration lisi taara. donc o décoration ne bɛ ka mun di o décoration ni mɔgɔ min décoration min taara nin anam de taara n'a ye wa ou bien. non mɔgɔ wɛrɛ de y'a parce que o tɛmɛna ne fɛ k'a fɔ anam mɔgɔw de ko ils ont été clairs k'anam mɔgɔw ko lisi bɛ sɔrɔ ne bolo mais olu yɛrɛ m'u ka lisi di ni bɛ se ka lisi envoyer parce que papier kɛ i bɛ taa sɔrɔ décharge b'a la fɛnɛ o donc ne ma problème t'a la ko ni bɛ se ka photo ta que c'est urgent donc j'ai pris la photo je les ai envoyé. mais à peu près combien de personnes m'ont fagala ten. bon lisi min tɛ 57 presque 57 personnes. 57 personnes. Ah bon, parce que... Mais donc les 57 personnes là, et les faire, au bel décoré là-bas. Oui. Les 57 personnes. Y compris Mounou Fatoura, parce que nombre de tombé à Bella Galende. Mais Mounou Fatoura à peu près combien de personnes? Bon, Mounou Tombambolo, 17 personnes. Mounou Fatoura. Et les blessés? Les blessés, voilà, nous connaissons à peu près 57, une quarantaine. D'accord, bon, si ça, toujours, mais fait, bon, vu la situation qui s'est passée hier, est-ce que ça peut encore donner plus de courage? Hein? Voilà. Si ça va donner le courage. Parce que l'esprit pour nous, c'est que c'est quoi, Maliko de quoi? Il ne s'agit pas de décoration. Non, mais l'esprit, ça veut dire que c'est le Mali, Maliko de dos. En organisation, à Tinsika chauffeur Chibois à Chocolat. Non, ça on reste optimiste et on sait que en sensibilisation monoké vraiment à Kadouye, en un cahier terrain comme on fait Koukaouli Kabarake. Mais comprenez qu'au retour, ils attendent quelque chose. Hein. Au retour, attendez au boulot. Voilà, parce qu'en bas fouillé, en ne qu'à faire béquet, atelier nous connaissons. Il y aura des recommandations très fortes pour que ce qu'on bloque à nous et c'est de l'espoir qui est là. Parce que la convention, aujourd'hui, il y a très fort. Imaginez, Mali expliqué est minier. À 40 000 francs, vous chauffeur qui soit payé à ces mêmes 40 000. Je te prends la connaissance de cause. J'ai connu pendant 27 ans. Je fait un brevet à Béret-Morcouille. Et j'étais payé à combien? À 50 000 francs. Pendant 27 ans. Donc, je sais de quoi je vous parle. Et aujourd'hui, ce problème existe. J'ai arrêté de conduire qu'en 2017. Donc, c'est pour vous dire que, et moi, dans le China, mon pays, c'est le contrat, il faut être ni tabara là, à Bana, et tabara qui est nati arrangeable. Mais donc, si moi j'ai bien compris, mon appel, monsieur Bravo. Donc, on connaît ni la femme, c'est ça. Aujourd'hui là, donc, état le Kanga, Foucault, c'est vrai, Saboula, Barakaya, et Nika, patron Mouché. Il y a fait moi, au lieu de vous le dire, donc, ça veut dire le patron lui-même en question là. Allez, état, donc, donc lui, il voit ça, il ne peut pas, assez qu'il faut qu'il voit. Condition qu'on a. Mais c'est ce que ça dit, il faut nous vérifier qu'on a une femme. Ça veut dire que l'amélioration de conditions de vie de ce chauffeur-là, au cap, il y a un nous fait. Ni il y a un mafongo au loup avec un souhait bateau parce que on va faire un chocolat. La convention, nous avons une convention que madame n'a pas fait. Je me souviens bien. Convention que madame doit qu'on a tibina. Rien que le côté du salaire. Ça a pris des années. Il y a une convention qui a signé. Allez, nous avons une commission. Parce qu'ils sont en train de voir que c'est de l'argent jeté par la fenêtre. Excusez-moi du ferme. D'accord. Donc, quel est 50 000 de la fille à Mali qu'on a camion blé banni. C'était un boulot. 50 000 francs. D'accord. Ok, maintenant, Bichouna, à Boumechama, il amène à Boumou Kalama. Et avec la Sababouye, il y a la Marichama Sénadola. Mais, Abou, chez nous, Ego, Ego, attaqué à Kara Enyana, tu tout. Mais comme Kara Pong, vraiment, et à Yetoti. Il y a une toro. Une toro. Il y a une toro.
a ye n tɔɔrɔ a ye fo ka tɛmɛ fo dernier degré sigi ma sigi n'a ye nin waati in na k'a fɔ ko bon a ye réunion ba kɛ c'est vrai k'a y'a ɲugu k'a bɛ na nin di hali ni ko bɛ kɛ mais ka taa ye ko nin kɛra ma sigi n'a ye waati min o de la a ye n tɔɔrɔ a digira n na quoi mais i jɔɲɔgɔn olu kɛra mun tora la et puis maintenant a kɛra mun ɲɛna est-ce que olu bɛna mun de fɔ sisan comme j'ai demandé au secrétaire voilà. bon ne filɛ n y'o kuma kelen de fɔ an ka kuma dɔ nin na quoi olu tu sais ko nin kɛra u bolo fɛngɛ dɔ de ye quoi fierté de ye sisan n b'o de f'i ɲɛna bi dɛ a kɛra Mali chauffeur bolo fierté de ye nin ko in tellement u bɛ ka baara nin kɛ nin baara nin quoi a taille plus en plus a taille bɛ kɛ olu motivé de ka taa parce que n ko i ma n ko ne ni dɔw bɔra vocal la u bɛ ka kuma min fɔ rien que le Mali foyi t'olu bolo Mali in kɔ donc nin ko in kɔni a b'olu kun kan de olu ka waati de ye nin u b'a kɛ ko ni di an na bɛ kɛ cogo min na ka tila k'a ye tuguni jamana tilala k'u dɔw décorer tuguni a bɔnn'u ma quoi ne ko chauffeur de dɛ voilà a bɔnn'u ma donc ayi kana attaque ninnu ti ka u démoraliser ayi ah bon attaque t'o démoraliser non ma t'u démoraliser mais u bɛ fɛn dɔ de fana kɔnɔ attaque nin fana kɔfɛ en vrai dire an bɛ min fɛ ni ma fɔ sun na i y'a faamu mun bɛ a fɔ dɛ an bɛ min fɛ an ka INPS ko tu sais en même an ka convention ko quoi chauffeur nin bɛɛ la Mali chauffeur bɛɛ bi nin kuma in dɔrɔn de nɔfɛ bi an ka taa a ka bila an ka minɛnw kɔnɔ dɔrɔn sinon ni min dakan minnu na i bɛ to a la o anw de si ma ban sinon minnu tora la u tora la an bolo an kɛrɛfɛ an tɔɲɔgɔnw mais an minnu ta ma ban an bɔra a la mais an ka mobili jɛnna mais fo État k'a ye de an n'an ka patron ninnu cɛ u k'a lajɛ u ka kuma n'an ka patron ninnu cɛ quoi an ka hakɛ min an bɛ k'an ka saniya bila baara min na u k'a lajɛ u k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn quoi pour que an bɛ se ka a bɛ kɛ sini bɔda y'an bolo quoi sinon chauffeur sigilen e tɛ foyi foyi la n'i bɔra mobili bolo la dɔrɔn i tɛ foyi la tuguni o parce que i y'o de k'a depuis fitinin depuis i 13 ans 14 ans i b'o de la f'i k'i bɛna 40 ans 50 ans na i b'o de la e bɛ se k'i bɛ baara wɛrɛ dɔn n'o tɛ n'o jɔra i b'a jɔ wa donc min kɔni b'an chauffeur kɔni bolo o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jamana in mana an bila baara fɛn o fɛn la an n'an ka patron an b'a kɛ mais à la fin de compte vraiment u k'a lajɛ n bɛ ci bila président ma ho sanfɛ u k'a lajɛ an ka hakɛ nin u k'a ɲini ka d'an ma. Ok, Diatara, c'est toujours la même chose, hein? Oui. Voilà, je pense que voilà. Mais après, il va qu'ils sont posés pour et les otages, mais il y a des otages humains. Jusqu'à présent, c'est vrai. Ah, d'accord, ok. Voilà, je veux savoir, nous, nous faisons concerner nos médailles. D'accord, ok. Ça, c'est d'un deuxièmement. Nous nous en Amdela. Moi, j'ai fait 7 ans à la mairie. Anam, c'est pour les indigents. C'était mon iré, fiou. Mais Anam iré, Assurance nationale de maladie, c'est pour les indigents. À Moulamalo, mais c'est pour les indigents. C'était mon iré, fiou. Et là aussi, à te frappe est en charge. Te frappe est en charge. À frappe Badam. Donc, nous avons oublié que c'est fraude au sévère, nous avons monté en même temps. Nous avons obligé qu'au bout de nous catassa. Donc, nous avons le carburant qui vient, c'est du sang humain, a une valeur de caparala. Donc, nous avons fait un mot frappé en amont. Ça doit être une prise à charge à 100%. On a mis indigent de c'était mon fiu. À côté part, Amérique, à côté part de Bala. Et t'as pas tenu ça. Amérique, côté part, Amérique va avoir Fabassa. Amérique va avoir Fabassa. Et d'ailleurs, chaque année, au mois de décembre, les meilleures communes, mon côté part Bessar, où ils décorent ça, c'est là. Au communicateur, sans Woulon Vladican, sans Woulon Vladican, mais là, sans ça, communicateur de la première prix de Madrid. Parce que au cas du client, on m'a volé un accord interne d'Adola.
l'information. Donc, quand vous dites que nous sommes carrément c'est du sang humain, ou qu'on va valoriser, aya jira malona k'a fɔ vraiment o ni bonya ka kan fɛn bɛɛ ka kan aw man ka taa fɔ k'a b'olu furakɛ an na tugun non c'est d'être une prise en charge 100%. Voilà m'a fɛ ko o yɔrɔ fɔ filanan ye mun ye a bɛ INPS ko kuma ne ko ni État ni convention kun bilara en place l'État n'avait pas besoin de les prendre en charge. Il n'est pas obligé de les prendre en charge. Parce que sarali na nyama kanye ko be INPS la ko amu bo wuro État même qui donne ko fraquer les tout à fait. Bon au sirana minye au fle ka bolu kana o de kumeni mi Sénégal mi chauffeur forum ne ba do e ba Mali syndicat chama bi ni faso de mo joro lo boka fembla delebla ni amanyele bon tanko na amta grève la mais nakadi nuyi u b'a fɔ voilà comme o mɔgɔ banna bi an fana tɛ citerne bolo an tɛ carbone fɛ dans la convention m'a appliqué mun m'o kɛ c'est faut les saluer par rapport à ça c'est wa kɛ faso ko de mais syndicat caman bɛ yen e ma ni sara kɛ kuma sera o bɛ dissolution e t'aw ta kuma trésor la o bɛ grève wuli ka jɔ c'est pour sara ko bila retard la dɔw fana bɛ yen dɔw b'a dɔn état mɔgɔ b'an na nin période in na u b'u ka grève kɛrɛn ka kɛ n'o période pour négociation bɛ se ka kɛ cogo min na i ma dɔw fana ni examen kuma sera an tɛ taa école la dɛ fo a ka ɲɛnabɔ o ka ca o mais ceux-ci n'ont pas fait ça s'ils voulaient bon nous syndicat ɲɛmɔgɔ tun b'a fɔ voilà sisan kɔni an bɛ pression kɛ an fana ka convention appliquée donc si tɛ ni mɔgɔ si kana sigi a volant na fo an ka convention appliquée mais non ils ont placé le pays au-dessus de tout. Tout à fait. Donc, ni raison mon faux, ou raison comme nous m'avons frappé en Amérique. Mais et l'attaque d'hier? J'ai pas trop de détails. Oui. Très honnêtement, je ne sais pas ni on va attaquer Kera. Ça veut dire que jusqu'à présent, on doit redoubler de vigilance. Tout à fait. Ça veut dire qu'à Mapa, Académie de la période $, mais ça a repris hier encore. Ça veut dire que jusqu'à présent, à Mapa, et que jusqu'à présent, on doit redoubler d'efforts. Les forces de sécurité doivent encore redoubler d'efforts. Il faut débat de la. Sɔrɔsiw ka baara o ka sɔrɔsi ye mais sira in yɛrɛ ninnu de b'a dɔn ka tɛmɛ sɔrɔsiw kan u b'a boli sufɛ u b'a boli tile fɛ u bɛ se ka fɔ sɔrɔsiw ye n'an sira nin yɔrɔ la an k'an jɔ o bɛ sira in dɔn quoi a b'o tɛgɛ kɔnɔ donc o kana kɛ sɔrɔsi ko dɔrɔn ye n'u b'u ka siratigiw bila en place u ka chauffeur dɔw la k'o wele ka na u ko hakilina don ma sirako la parce que n'u ye min dɔn sira in na sɔrɔsiw t'a dɔn sɔrɔsiw kɔni ka baara ye lakana an b'a dɔn ni mɔgɔ kɔgɔ s'aw ma an bɛ don aw n'aw cɛ mais a gundo bɛ ninnu bolo. Donc au cas filɛ ka na kɛ ministère ko de u ka ninnu fana associé a ko bila la pour que u bɛ se ka renseignement dɔw don ma sira in ko la. Qu'est-ce que tu en parles de cette fameuse liste, comme ce qu'il a dit? Il y a faux, au début du débat, il y a faux. Moi, je veux que BDK, ils ont pris le même risque. Ils te chauffeurs si décollent parce que les systèmes ça va bouler, on peut que les systèmes fla bouler, on peut que les ne bouler. Ils ont pris le même risque. Donc, il manque d'autres cas d'autres. Soit t'as d'achima, soit pas d'apéro. Allez, les deux dossiers au Fatura, allez, les fins sur au banana. Mais ils ont pris le même risque. Donc, à ce titre-là, au cas où Béka, allez, 1000 € Béka a décoré. Moi, c'est mon entendement. Parce que nous, on fait un cadeau black à d'auto, et c'est vrai, au B 10 km de boule. C'est centimètre kilomètre franc, 10 ni 1000 km au B, 1000 km de boule. Ni qui s'appelle au B de Donala Kabou. Donc, ils ont le même risque. Ils ont pris le même risque, ils ont le même mérite. Donc, ils doivent être tous décorés. Les vivants, les blessés, ceux qui sont pris en otage et ceux qui ont perdu la vie. À Béka a décoré. D'accord, Marafa, c'est vrai, il y a Sinakor, Bado Abe Nwa Kalama. Donc, dès que je passe chemin B, mais il y a Magarala, Abe Baraloula, il y a la Bibina, et le Command Fran, Espoir Bessika, il y a Kelero, Convention Nifambe, Bi, Moube Platoka, ils peuvent avoir l'espoir. Bon, Bismillah Rahman Rahim, tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. Tant qu'il y a de l'espoir, et puis, Ramade, quand il y a des missions impossibles, non, il y a des missions difficiles, sinon il n'y a pas de. Parce que chaque problème a la solution de bien à quoi. Le problème fait un djinn, il va se retarder, mais il faut que c'est vrai que comment il n'est pas d'obaye, non, mais d'orebaye, non, kera, amet la ennemi non fait, amour sur quoi. Quand tu as même faut attaquer les femmes, moi, je suis à côté, mais Ramade. On termine plateau quand il faut voir moi on ça s'arrêter ça n'y a pas aussi là. Bon c'est pour te dire que mes chauffeurs au côté à qu'il la tique. Ah, Maraba, il va faire à tout moment un gars qui la tique. Non, chauffeur mais quand même fier en bas tiens là dit.
pourtant il y a des décès, il y a des morts. Mais on est jamana de bla bessan fait. Jamana de be anti moko kula ko ambi jamana ko de la. Jamana wore te chauffeur bolo mali ko. Mais we ka ke kada kunjumen kan. Ne bolo de fora kuma kono. Parce que fora amena fora bado de ke o fora recommandation wala nyene ne be bo fait. Pour que moi buga hakeso. On est bolo no fora mo e al ni toro la toro itokuna. Ya famia de bon aux conditions kama alisa ambe chauffeur wele ka courage duma ou be bara ngono ka courage ta maintenant an menyu ka nyemgo ye ni ala sona on bebe nyon kalama be chauffeur nyemgo bi male kona bebe nyon kalama maintenant be ka kele ni kunde pour que chauffeur bu ko hakeso bon ne bolo au fura la résolution mon me des résolutions fortes ça ne reste que l'application. Ça ne reste que l'application. Bon, les Dumba don fene, n'ayant tiré de nyoma ou application, ça sera comme de l'eau à boire. Amé à la délit, en tant que la ninema, amé à la délit, à la bargada toujours. Mais maintenant, Bokar y a mis faux. On prend acte. Fin bête, on prend acte. C'est que Bokar a dit. Bokar y a iraka faux. Banabato wɛrɛw bɛ yen effectivement ne yɛrɛ b'a kalama banabato wɛrɛw bɛ yen parce que an bɔlen ko anamna tɔgɔ wɛrɛw dira ne yɛrɛ ye tɔgɔw bila ka taa. Maintenant o mɔgɔ kura minnu bɛ yen olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan olu ka prise en charge bɛ kɛ cogo di tɔw ta kɛra cogo min a bɛɛ de ye mérite kelen ye wa ni ala sɔnna tant que ɲɛmɔgɔ an bɛ balo la a bɛɛ b'a mérite kelen fana sɔrɔ ni ala sɔnna. D'accord. Ok. Il avait posé une question, voilà, concernant les otages. Voilà, parce qu'il est mal là. Otage ou béya. Otage ou boulot. Ah, otage boulot. Parce que otage mon disparu là. Anya jatemene ke kaye wo ka bo to me wati wula to me mukambo 20 personnes. Oui. Bien entendu, au coffre, on commencera à coubler, créer, filer, ou revenir bureau là, ne tout mon boulot, ou y est libéré, peut-être 2 semaines, 15 jours plus tard. Mais au moment où on est là, on m'a tenu un gros flamme, un gros sabacan. Donc ça veut dire que m'a donc à fort, un gros tobo. Olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ na ni information min ye ka n'a fɔ n ye o b'a yira k'a fɔ olu tun bɛ yɔrɔnin min na o tun ka kan mɔgɔ 3 tun bɛ yen o tun ka kan k'o bɛɛ bila mais malheureusement dɔ tun b'a la c'est-à-dire ko ni effet bonyani a jouera kunkolo kan donc mɔgɔ ninnu yɛrɛ ko u b'a to yen fɔlɔ mais aw tɔ ka taa. N bilasira dɔɔni dɛ i y'a faamu non ma yɔrɔ fɛngɛ parce que moi je veux connaître i y'a faamu c'est-à-dire sur les 20 personnes mɔgɔ 3 o bɛ mɔgɔ kelen-kelen. Voilà o ti localité u bilali minɛnen tɛ yɔrɔ kelenw na de quoi. Mais ni min kɛra nin yɔrɔ na o b'a fɔ mɔgɔ 5 bi yan olu m'o ye mɔgɔ 10 bi yan fɛ o m'o ye i bɛ taa sɔrɔ fan dɔ fɛ 3 minɛna bon voilà un peu mais nous on b'a resserrer n'an y'a resserrer ni an ye min ye don min na o b'a fɔ an ye an mɔgɔ 3 de tun minɛna mais kelen b'u bolo u y'an tɔ 2 bila mais wɔni u ye temps min minɛ yen fɛ olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la de fɔlɔ dɛ. Vous comprenez? Oui. Donc en grosso modo a b'u bolo. Bon, si c'est otage B, mais nous, Blarani, ni Aïno et nous, n'en a pas fait. Information dit, mais qu'est-ce qui se passe aux informations? Vous le mettez à nous au Tché, au beaucoup de Moloka. Bon, où tout me boulot Moloka, en tout cas, au cours de l'explication de dit, où tout même n'a choco Monona, ani bon, au cours de la position Monona, et aïwa, hina ou binana doye, voilà, conditions de vie vraiment difficiles ou dedans, on nous explique ça, mais en réalité, on ne peut rien. Oui. On n'a pas les moyens, on ne peut rien. On ne fait que les écoutes. Amboul Lamedi a vraiment cadeau donc oui à la canquicha. Et il faut le dire aussi que Morobe, Mononga Moro Mnelembe souhaité oublier ou franchement de la souhaité que la Moro oui effort bas consenti et que Mono Menena ou chauffeur Mono Menena sommes oui. C'est question de votre talent. Voilà, Mono Menelendo. Aucun mec a fait un bakouye. U taara somɔgɔw fɛ ka t'u hakiliw sigi lasigi ayiwa u se fana ye min ye ka jɔ jɔyɔrɔ dɔ la
yani u denkɛ bi ye donc si j'ai bien compris c'est-à-dire que mun minɛn b'u bolo c'est-à-dire o bɛ baara la patron mun bolo donc patron yɛrɛ de wuli ka taa o denbaya la voilà u ka denbaya la hakili latigɛ vraiment bon a bɛ a bɛ to pour que hakili ka sigi k'a yir'u la fana k'a fɔ n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲa donc u ye effort minnu fana kɛ u b'o fɔ an ye famille ye comme an bɛ plateau de kan daw tɛ se ka don bɛɛ la an b'o yɔrɔ tigɛ o yɔrɔ la sinon en réalité ils font leur mieux minnu minɛna dɛ mais i b'a dɔn adamadenya yɛrɛ fɛn dɔ ye souvent i ka mɛn souvent k'a fɔ ko i ka mɔgɔ tanyana i ka suye lafiya bɛna dusukun na cogo dɔ la k'a mɛn k'a fɔ a b'i bolo la i t'a si cogo dɔn i t'a da yɔrɔ dɔn ma su yɛrɛ ye o yɛrɛ ka ye belebele hakili la donc voilà mɔgɔw bɛ paniquer parce que u bɛ tile ban kasiw la an somɔgɔw ma ye voilà donc patron kɔni bɛ k'u se kɛ ça j'en témoigne ça n bɛ wele u bɛ fɛn fɛn kɛ u b'a fɔ n ye an taara karisa la k'aw fɔ an y'a kɛ tan donc on b'o fɔ o yɔrɔ la franchement. Bon, en tant que secrétaire général c'est vrai mais comment tu as vu aussi aw chauffeur Dogolo la et les pétroliers comment tu as vu aussi leur action? Bon, pétrole fana décollé là. Mais voilà, parce que patron ni barakɛla tɛ wa. Voilà. Donc bon, ne kɔni b'o bila reconnaissance minɛn min kɔnɔ. Bon, état de b'a dɔn ko min na a y'olu kɛ. D'accord. Je ne peux pas dire grande chose par rapport à ça. D'accord. Mais c'est que Boubacar, toi en tant que chauffeur, tu as comment chaman bɛ yen, i y'a fɔ, i y'a fɔ moi. Bon, maintenant pour hakili sigi la, e bɛ se ka mun yɛrɛ pour que vraiment baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Bon. hakili sigi la an bɛ dɔwɛrɛ kɔni tɛ anw yɛrɛ chauffeur fɛ o vraiment an bɛ baara min na baara in nana se niveau dɔ la an b'a kɛ de parce que n y'o de fɔ n ka kuma tɛmɛnen na numéro 1 yɛrɛ bɛ deli ka kuma fɔ a ko peut-être nin y'an ka waati de selen jamana ko la numéro 1 président a ko nin y'an ka waati de peut-être nin y'an ka waati de jamanajɔ la quoi donc o de mots là a chauffeur a donna chauffeur kunna i ka sigiyɔrɔ kan a ye voilà c'est à dire ko chauffeur n'i ya olu fana ka jamanajɔ waati de ye olu fana ka jamanajɔ waati de ye nin ye parce que olu bɛ taa carburant ta ka na marifa t'u bolo casque t'u la violon t'u la donc au moins a donna chauffeur la ani an ka syndicat u bɛ taa terrain kan u b'a fɔ an ɲɛna a ye wuli a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan mais an b'a dɔn fana u ni jamana sera ka sigi waatinin dɔ nin waatinin fana kɔnɔ ka an ka laɲiniba dɔw bɛ yen je crois que c'est 2018 voilà an ka laɲiniba dɔ tun bɛ yen n'o ye convention ko ye an b'a dɔn a bɛ sira ɲuman kan. Depuis 2018 a bɛ sira ɲuman kan fɛ Ibrahim Boubacar Keita ka waati la donc depuis o waati o laɲini nin bɛ sen na an yɛrɛ an ye jɔgo caman de kɛ nin ko nin na. mais ne b'a fɛ k'o dɔn o laɲini o ni a ye convention min kɛra kelen de kun wa. convention kelen de don ale kelen de don 2018 donc bon an nana ye fana an bɛ ka effort kɛ nin waati in na. an ɲɛ b'a la sira ɲuman kɔni o bɛ ka fɔ an ɲɛna fɔlɔ kɔni a bɛ ka fɔ an ɲɛna parce que an t'an yɛrɛ bɛɛ fɔ de k'a fɔ an bɛna fɔ u bɛna kɛ u tɛna kɛ non an kɔni ɲɛ b'a la a bɛ ka sira ɲuman kan o fana bɛ dɔ fara an ka motivation kan mais n b'a jira aw bɛɛ kɔni bɛɛ la Mali bɛɛ la k'a fɔ chauffeur banabaatɔ bɛ yen hali sini ka dɔw bɛ burusi kɔnɔna na dɔw ma na Bamakɔ yɛrɛ u y'u to u jɔra Bamakɔ don min u y'u tilen ka taa ne yɛrɛ bɛ dɔ dɔn Bali de y'a sɔrɔ hali attaque dɔ la a bɛ Sikaso. donc ne b'a dɔn peut-être bi su in na n'o y'i ye message min bɛna lase a bɛɛ fɛ peut-être information bɛ na o bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan comme ANAMCO bɛ sen na tout voilà mais ne ko n b'a fɛ k'i ɲininka parce que an tɛ bɔ yan la ne tɛ ɲininkali dɔrɔn dɛ tiɲɛ don attaque nin kɛra e kun b'a la mais qui sont ces gens là ninnu tɛ k'i nin i y'a faamu bon n b'a fɛ k'i ɲininka parce que c'est que ni min ɲininka la quoi parce que mɔgɔ fana bɛ se ka. Bogole ne ɲɛ sera la mɔgɔ ninnu kan asi Mopticien tu viens de Mopti voilà ne ɲɛ sera la mɔgɔ ninnu kan depuis 2012 donc le 14 septembre ne ɲɛ sera l'u kan
attaque kɛra 13h40 comme ça. Donc attaque kɛra sɔrɔsiw y'u jɔ jɔyɔrɔ la. C'est entre yɔrɔ jumɛn cɛ? C'est entre Sandare et Lagamane. 15 km de Lagamane, 25 km de Sandare. Attaque kɛra yen. Donc Atra et Citerne Borla de quoi? Ni Citerne Borla de, ne yɛrɛ ka mobili jɛnna, moi j'ai reçu 2 balles. Allahu Akbar. Ne yɛrɛ ye balle 2 ta n woro la. Mais a furakɛra. Dieu merci. Maintenant attaque min t'o la mais an ka sɔrɔsiw fo quoi parce que a don kama sɔrɔsiw de donna ni mɔgɔ ninnu cɛ sinon u nana fɛn min kama n'i y'a ma se k'a bɛɛ kɛ fɛn dɔ de y'u bali o. Dieu merci. O fɛn jumɛn de ye force dɔ de y'u bali o sinon u nana kama de o. tɛ ko nana yɛrɛ de 125 camions u tun b'a bɛɛ jɛni de o ni foyi tun tɛ yen ko foyi m'u bali u t'a bɛɛ jɛni yan donc n b'an ka sɔrɔsiw fo yɔrɔ la sɔrɔsiw jɔr'u jɔyɔrɔ la k'u kunbɛn tasuma gɔniyaw n'u ma u sɔrɔ ka reculer o mobili tɔw seginna ka taa donc an minnu tun bɛ ɲɛfɛ n ka mobili jɛnna ça s'est passé comme ça n bɛ sɔrɔsiw fo yɛrɛ yɛrɛ de ne ma attaque wɛrɛ fɔ dɛ min kɛra ne ɲɛna n ye min ye n bɛ sɔrɔsiw fo la kosɛbɛ u jɔra de ka tila k'an maintenir k'an jɔ action kɛyɔrɔ la jusqu'à 2h du matin ka wuli n'an ye ka segin n'an ye ka taa n'an ye Sandare. D'accord, ok. Ne b'u fo la. Ok, vraiment Boubacar, Boubacar, merci beaucoup. Il y a Fama, voilà. Donc à la fin il m'a bon. Puis Bana, mais ça va non? Ça va. Ok. Donc monsieur le consultant, toujours il y a Fama là. Oui. Bon, est-ce que je crois que l'essentiel a été dit, seulement qu'il faut encore interpeller les autorités. Vraiment. Interpeller les autorités, c'est pas question de politique, hein? Non, pas du tout. Voilà. Politique côté, mais c'est pour que nous avons convention katapala. Abu autorité de la FIA, Abu le la FIA, al camion tigi nous Abu le la FIA. Il y a famille. Et naturellement nous avons convention qu'on applique au Sarabobo, au Amobo, et au Fava Montera, au camion tigi Montera de Bayola. À côté de ce Robémon. Comme si c'était folie, mais c'est qu'on boulot de l'Europe. Bien famille. Donc, moi je crois que fin d'odo, on a déjà fait un fait. C'est vrai, à quelle année période qu'on a, moi, on a mérité pour moi bien avant ça. Parce que nous les filles, même le car client, car voyageur client, moi qui me pas comme on ni, ou même au client. Bien famille. Il est cité une boule là, moi même taka 500 millions, 600 millions de camions et carburant d'agana. À casser qu'à faire qu'à ton solo, avec nous de boulot. N'a pas si ou qu'il a fait qu'à ton solo là, faut que un peu à voir où ça. À mériter ben nous de boulot. En voilà que la main, fin bédara nous, fin bédarou. Mais allez acheter un peu. Allez de voir quel est ce. Son fin de force et c'était le chauffeur. Al car chauffeur au fin de fond. Vous pas j'ai eu sera le voir le bloc. Au si nous au rebo de sera la série, il va bidon fin de force. Mais elle dit nana ka souvent on dit à quelque chose mal rebo. Elle dit nana ni ka sera nunca mérite do ka tiere dakeka. Donc on va faut toujours donc au cas flalbi ku bloc chéri au convention au cas africa que priorité. Ni action nous quand nous bladam na quand nous keta kamida di nous maka fuite convention imbo fuite convention imbo donc au cas fait même dans le mois de décembre na au cas fait vraiment que convention musique à tabala chomina même si c'est étape par étape en tout cas début d'exécution qu'il y a là quoi OK à vous soulager d'accord Boubacar vraiment wati mo ko dirama a sera sisan ba be kininga makala ba jumolo be RF et bi ñesi cameraman ko ke mo ka fam kuma ka laban min fɛ vraiment ne b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an sofɛriw an y'an ka sɛnɛgaw bila baara dɔ de la u ka fɛn dɔ ɲini hakɛ dɔ ɲini ka d'an ma n'o y'an ka convention ko ye an ka fɛn bɛɛ b'o de kɔnɔ u ka jija u ko o ɲini anw ye an fana ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɛ min na nin an fana sarala fɛn dɔ la quoi u kana da médaille nin dɔrɔn ma quoi
min t'o fana na n bi foli bila an ka mɔgɔ minɛnen minnu bi mɔgɔ jugu ninnu bolo ale ni minnu banani mu wasa kɔnɔ minnu ka baaraw tiɲɛna n bi foli bila bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ k'a bila i kun na ko an bɛ jamana ko de la quoi nin waati in na nin waati nin gɛlɛya mana kɛ cogo cogo an bɛ jamana ko de la ka waati ko de don quoi n'a waati bando sera ala fɛ a bɛ ban an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana suma ala ka jamana basigi merci beaucoup Yatara juste ka jamana utotoro fo c'est vrai hakili bɛ minnu m'o kɛ mais o dɔ kɛ ka sɔrɔsiw fana fo u bɛ lakana min na nin ko in na k'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ka tila ka syndicats ni chauffeurs fana fo k'o waleɲuman dɔn o ye min kɛ nin y'a fɔ jamana ko de don i bɛ nin kɛ syndicats dɔw ye o b'a fɔ bon sisan o mɔgɔ sera an ma an ka wuli k'an jɔ an fana tɛ sigi volant na tant qu'an ka appliquer fɛnw ma appliquer an ye syndicat caman ye ni sara kuma sera u bɛ taa grève la ni école kuma sera u bɛ taa grève la ni examen kuma sera u bɛ taa grève la mais syndicats chauffeurs t'o ye o ye jamana ko de bila fɛn bɛɛ sanfɛ i y'a faamuya donc o de kama an b'a fɔ autour de k'u hakili t'o la k'a fɛ fɛn k'u dɛmɛ ka kuma u n'u ka patron ni ɲɔgɔn cɛ yalasa convention bɛ se ka appliquer cogo min na u bɛɛ bɛ jamana in lafiya de kɔnɔna na. Bagayogo, d'accord, en tant que le secrétaire général donc tu regardes hali bi foli kɛrɛnkɛrɛnnen effectivement k'a lase autorité yɛrɛ ma k'aw yɛrɛ fo a ka baara ɲuman na parce que ni an ye plateau nin kan bi c'est pour que an ka kumakanw bɛ se ka lamɛn cogo min na a ka faamuya fɛnɛ hakilina yɛrɛ ye min ye donc foli kɔfɛ an bɛ mobilitigiw yɛrɛ fɛnɛ fo hali bi ne tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ min ka adjoint fɔ kosɛbɛ dɛ n b'a fɔ parce que ni mako jɔra la mission na waati waati n b'a fɛ Sulemani Kumare n ko taa nin yɔrɔ nin na malgré risque fɛn fɛn mana kɛ a bɛ taa wa et je suis tout le temps satisfait parce que ani résultat fiable bɛ na a bɛ mobili de boli ka taa tɛ avion ta dɛ a b'a dɔn fɛnɛ nin bɛ yɔrɔ nin na yan donc o foli ban n kan ka d'a ma ne bɛ yan de donc n'an sɔrɔla su fo n b'ale fɛnɛ fo hali bi convention ko kuma nin n bɛ na dɔn ni décret de ale tun bɛ décret ko kuma nin na parce que décret nin de ye convention kɔnɔ i bɛ kɛ ka waati la o de kɛra 2019 ka na convention da o kan 2022 voilà donc dans ce décret n'i ye jateminɛ kɛ a fɔra ko ka chauffeur ka INPC ni AMO ko k'a kɛ document afférent des mobiles la c'est-à-dire carte de transport bɛ lajɛ camion kɔnɔ cogo min na visite bɛ lajɛ cogo min na assurance bɛ lajɛ cogo min na ko ka chauffeur kɛ ka carte de lajɛ ten et c'est un décret présidentiel. Ah bon? Oui, c'est un décret présidentiel depuis 2019 signé par le feu Ibrahim Boubacar Keïta. Et ministre wolonwula de y'a signé mais n'i y'a ye hali bi o ma se ka ɲɛnabɔ ça veut dire qu'il y a quelque chose or que o de signé na yanni convention yɛrɛ ka signé en 2022. D'accord. Voilà donc hali bi an bɛ application de ɲinina ko ninnu na ala k'an bɛɛ sara n bɛ chauffeur bɛɛ fo. Président Barafa. Oui. Bon, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bokele an bɛ foli daminɛ aw yɛrɛ de la Zeyna parce que ko n'i y'a mɛn ɲɔgɔn gɔngɔn durunna tɛ sen fila bɛ duguma ne y'a ye an kumakan bɛ fan wɛrɛ sɔrɔ ala ni aw yɛrɛ sababu ka tila ka Sirifukɛ yɛrɛ fo a ka hakilina ɲuman na ka se ka télé in créer wa hali ni télé in kun ma créer il fallait k'a kun ka créer quoi parce que a bɛ fɛn min kɛ jamana kɔnɔ dɛmɛ na fɛn b'a don dɛ parce que kuma filɛ kuma ka jugu marifakisɛ ye bon ne bolo ni aw bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw kunnafoniw ka hakɛw ni fɛn wɛrɛw sɔrɔli la ne bolo fɛn wɛrɛ t'an bolo k'aw fo k'aw barikada ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ka premier ministre fo ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an ka ministre tutelle fo n'o ye madame Danbele Madina Sisoko ani fonction publique Fason Kulibali k'u fo k'u barikada ka CMTR fo ka Mali syndicat bɛɛ fo syndicat mobili baarakɛla mobili tigi ka bɛɛ lajɛlen fo ka Mali chauffeur bɛɛ fo ni ala sɔnna u ka courage ta jamana ko de don ne nin banna o kuma na u ka hakɛ bɛ se ka ɲini cogo min na on est prêt à la défendre bec et ongle pour que u bɛ se k'u ka hakɛ sɔrɔ hakɛto b'o la alayhi salatu wasalam ala ka Mali sɔn ala ka Mali basigi ala ka malidenw sɔn. Merci beaucoup vraiment Barafa an b'i fo vraiment mana jɔ la waati waati i bɛ na merci monsieur Bagayogo vraiment merci beaucoup Aboubacar n b'i fana fo u kuma donc Abdallah vraiment merci ka Sulemani Kumare k'ale fana fo donc vraiment mɔgɔ min y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa
ka Sherifula direction na an b'o bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra an bɛna Moribabuya donc mun ye réalisation ka bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ donc vraiment ko o ni ce o ni bara donc Traoré Mamadou Mori Côte d'Ivoire Palmerain an b'i fo Mamadou Samake Samjema an b'a ɲini ko docteur Madan Diallo an b'a fo Amadou Diadje Sangare Saher an b'ale fana fo mun ye Bemba Keita national ka Kenyeba an b'ale fana fo le patriarche de Kangaba Mamadou Namaketa an b'a ko n'o tun bɛ ka bɔ yen an bɛ Ibrahima Diallo SMK Sadiola an b'a ɲini ale fana kɔ Baba Thiam Hippodrome la police de Buguni Baga an b'a ɲini kɔ ani le commissaire mun ye Bakari Jara ye an b'a ɲini ale fana kɔ k'a yirala k'a fɔ ko mun ye n baarakɛɲɔgɔn n jɛɲɔgɔn mun ye Enfrey ale ma se ka yan sɔrɔ sabula an bɛ dugawu kɛ an denmuso o bɛ o mangɛnɛ fɔlɔ o bɛ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ dugawu kɛ ala ka bana k'a ban pewu ala ka lafiya di an den ma ala ka lafiya di an den ma pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala ma basi kɛ dimanche wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ nin kan ka kuma kun cɛ ni jɔ ye Ousmane Cherif Madan Aidara an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ vraiment baarakɛlaw réalisation an b'a bɛɛ fo kosɛbɛ a k'an bɛn dimanche prochain merci beaucoup.